foli ye masasigila kan sigiba ani sagaden ta ye bada o ko an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn ɲɛ bɛ an na nin waati in na bi an bɛ ɲamakɔrɔ set music ale ka studio la bi ani belebeleba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo belebeleba min ni a lakodɔnnen don kosɛbɛ belebeleba min bɛ ni a bɛ a nɛngun tangi ka bɛn ni fɔlisenw kalasira ye an bɛna kuma sɛmɛ a yɛrɛ lase belebele ye ne hɛrɛ Ba Khalifa ça va? Oui ça va. Somɔgɔw bɛ ka Baasi tɛ yen nɔ. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ yen. Ba Baasi tɛ yɛrɛ la kɔni. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Ayiwa i bɛ hakɛ to ka i tɔgɔ ni i jamu fɔ an ye. Ok, ne tɔgɔ ko Alphonse Coulibaly. Oui. Alphonse Coulibaly. Coulibaly Masasi. C'est ça. Ayiwa Alphonse Coulibaly. Fɛn dɔ kɔni kɛn bɛ ka bɔlɔlɔ sira minɛ bi. Bamananw ko ten ko ŋunuŋunu tɛ mɛn barakolon kɔnɔ. Ni o ye concert belebele ye min kan ka kɛ Kayikaw bara. Yala i bɛ se ka i da don a la dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye wa? Ok. Yani n ka n da don o la n bɛ foli ladi Sɛgɛmasa ma. Masa min ye Sankolo ani Dugukolo da. N y'a mɛn an b'an da don concert ko kuma na halisa an bɛ balo la de. Donc masa min bɛ su ko ka tila ka dugujɛ yira an na. Ni banko bɛ sinon a tɛ dɛsɛ fosi la. An b'ale fo k'a tanu k'a barikaba da a ye. Ale min ye dugu yira an na. Donc i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na concert ko yan ŋunuŋunu bɛ yen nɔ. Caman bɛ a kalama dɔw y'a ye TikTok kan réseaux sociaux kan sisan Facebook bɛ yen WhatsApp bɛ yen nɔ tout statut bɛ yen nɔ wala caman y'a ye a sanfɛ n'o ye affiche ye donc concert in bɛ kɛ kalo tile 28 Kayi kalo tile 28 Kayi Kari dimanche nata de don a bɛ kɛ Kayi Kari Fondation Jeune na à partir de 17h pile voilà 17h pile justement Kayi ko bɛ kuma ala sɔnna. Alphonse Coulibaly yala concert in yɛrɛ dabɔlen don mun de kama? Ok. Tout d'abord, concert in concert de Pentecôte ye. Concert tɔgɔ yɛrɛ o ye. A concert in organisé la Madame Dambélé Martin Doumbia de fɛ. Walasa k'a ka album dédicace kɛ. Martin Doumbia a bɛ se ka kɛ n bɛ ka tɔgɔ fɔ caman b'a dɔn déjà. A tun bɛ Bamakɔ yan nɔ de. Baara de ani a furucɛ lase Kayi. Voilà donc ale album kura dɔ de kɛ sisan mɔgɔ si ma mɛn a tulo la fɔlɔ n'i bɛ fɛ k'a mɛn i tulo la faut pas que ni concert ka fɔ i kɔ concert in na sisan concert de Pentecôte in na n bɛna profiter ka Madame Dambélé Martin Doumbia k'ale ka album kura dédicace kɛ ani ka taa ɲɛ ka kibaru ɲuman fɔ siyaw ye i n'a fɔ Yesu y'a fɔ cogo min na kan ka wele da ka siyaw bɛɛ kɛ kalandenw ye voilà ani n'Ala sɔnna nin concert in kɛnɛ kan a tigi na tanu ni ani tiɲɛna voilà. Ayiwa Alphonse Coulibaly ka o jaabiw diyara n ye kosɛbɛ nka an bɛ fɛ k'a dɔn yala e kɔfɛ wele bila bɛ maa wɛrɛ ma a kɛnɛ kan wa? Ok Khalifa ɲininkali diyara n ye i n'a fɔ bamananw ko cogo min na ko boloŋɛni dengele tɛ bɛlɛ ta donc kɔnɔbolo jɛlen de bɛ bi fɔ kosɛbɛ ne kelen tɛ concert kɛnɛ kan concert kɛnɛ kan yen nɔ wele bilalen don tanikɛla caman ma i bɛ se ka i da don dɔw la k'o fɔ an ye? Voilà a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ Madame Dambélé yɛrɛ n'o ye Martin Doumbia ye donc ale min ye an jatigimuso ye donc ale yɛrɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan ka taa ɲɛ ka matigi tanu ni ani tiɲɛna ka taa se Adèle Daw ma ka bɔ Segu ka se ne Alphonse yɛrɛ ma ani koraliw n'o ye tanunikɛ jɛkuluw ye Kayi église chrétienne Diabougou olu ka korali bɛ kɛ kɛnɛ kan yen nɔ ani ka fara église catholique kan korali Sainte Marie ale fana bɛ kɛ kɛnɛ kan yen nɔ n'Ala sɔnna an bɛ taa ɲɛ ka ɲɔgɔn fɛ ka matigi tanu ni ani tiɲɛna c'est ça. Ayiwa Alphonse bamananw b'a fɔ ten ko misi min bɛ fa sini o kɔnɔfɛ tɛ dun di nka o tɛ n bali ka i ɲininka yala projet in kɔfɛ concert in kɔfɛ est-ce que baara kɛtaw wɛrɛ b'i bolo wa? Concert kɔfɛ Khalifa baarakɛta caman bɛ yen nɔ baarakɛtaw bɛ yen fo ka taa fɔ bɛ yen Ala sɔnna nin san kɔnɔna na fɛn o fɛn tanu ni dɔnkili kanu nin kunna ka matigi kanu ani nin kunna fɛn o fɛn confirmelen don Yesu la ka taa fɔ e yɛrɛ de ni Alphonse fana kanu n'Ala sɔnna nin san kɔnɔ a bɛna fɛn barikamaw ye a ɲɛna k'a ye mɛtaw fana mɛn a tulo la n'Ala sɔnna tɛna an da don bɛɛ la k'o bɛɛ ɲɛfɔ mais n'Ala sɔnna on a vraiment des projets on a beaucoup de projets bɛ yen nɔ yɛrɛ an bɛna mun bila sen kan donc bɛɛ b'i ka wasata sɔrɔ bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la fana voilà. Ok Alphonse Coulibaly n ka ɲininkali laban weleweleda kan jumɛn de b'e bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin concert in ma? D'accord Khalifa wele kan bɛ ne bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw Kayi sifinnakaw
an kana to kɔ ni concert ko la ay bɔ an ka taga carré de fou de jeune na ɲɔgɔn fɛ dimanche nata à partir de 17h pile yɛrɛ bɛ a fɔ cogo min na n'ala sɔnna carré de fou de jeune koko na kuma donc koko bɛ ta ye koko bɛ kuma yɛrɛ donc mɔgɔ si kana to kɔni ko in na kana to a ka lakali ye mɔgɔ sen bɛ se ka i lase nin kɛnɛ kan yen nɔ il faut pas que mɔgɔ fɔ i ye voilà donc bɛɛ ka sifin surtout sifinnakaw on a vraiment besoin de la jeunesse cayenne ka ye nin kɛnɛ in kan pour que ɲɔgɔn fɛ an ka taa ɲɛ ka matigi tanu ani ka kibaru duman fɔ à travers la louange. Ayiwa Alphonse Kulubali i Kulubali i ka nin jaabiliw diyara n ye kosɛbɛ ayiwa jama aw yɛrɛ bɔra ka Alphonse kan mɛn sisan nɔ concert denni tɛ concert belebeleba don o de kosɔn wele bila bɛɛ ma an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka caya ko kɔnɔkulu ka taa concert in na sabu ko ten tɛ ko dilan ten ko ni ten tun bɛ ko dilan ten ko ten tun bɛ ten furu ten ka tila ka t'i sigi ten kunna ten ko ten tun ka jɛn'o ye ten a na to ye ten ka balo ye ten ka bange ye ten ka tila ka sa ye ten ko nka n'i y'a ye a tɛ ka kɛ ten c'est que ko ten de tɛ ko dilan ten voilà kalifa ka ani ka dɔ fara dɔ kan fana c'est pas parce que ko i tɛ Kayi k'i bɛ décourager concert ko in na dɛ e mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ Kayi fana e bɛ Bamakɔ yan nɔ ou bien Segu ou bien peu importe i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ Kucala Sikaso i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ dis-toi que i fana bɛ se ka concert in lajɛ cogo di voilà donc Eternel Media i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a dɔn bi bi in na cogo min na donc ale n'a ka cɛdenw fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan nɔ kabako donc directeur kɔni mana fɔ ko councillement kɔni olu ka directif n'ala sɔnna donc i b'i ka téléphone ta dɔrɔn i bɛ forfait ta ka sigi ka concert in lɛ suit direct la k'a daminɛ fo ka taa se a laban ma Kalifa yɛrɛ fana bɛ kɛ kɛnɛ kan yen nɔ kosɛbɛ n'o de fɔ ko surprise bɛ ko la surprise bɛ ko la dɛ surprise bɛ ko la dɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ Kalifa rapetɔ ye rap chrétien c'est nin kɛnɛ kan yen nɔ ni i sen kɔni bɛ se k'i lase kɛnɛ kan yen nɔ fais tout pour être présent donc n'a ɲɔgɔnna caman an si kana to kɔ concert ko in na voilà ok an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni ne tun bɛ an bolo ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce a ka kulomajɔ la Ala ka duba anw ye Yesu Kirista tɔgɔ la Alphonse i Kulubali i ni ce jasana ba